صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. الحمد لله رب العالمين. سانغاري تمناي ولسا أسلم وأذكر هرلا على كاولي هرلا آمين على كان سقول داما آمين على كان جينيا آمين على كان لا هرني آمين أنغا جمانا على كان بسكي آمين على كان قلشي آمين سلامي تيرمي على كان بلوستراكا آمين نامبا كالا كان بلاكا آمين على كان فراكا آمين كلا بنيا كما آمين شوينا بنيا كما آمين صلى الله رسول والسلام وكو نموري نعم شوينا أني سجالي بيا شوينا أنفرفوني بيا نعم شوينا أولا لبيا كان ni alaka jey تقطلا ani alaka se نعم ani alaka fagay ambi Bamako نعم Niamana plateau la كان kabe arabashu نعم ni ala sona ambiya abalmake ana denge نعم anaga kalande noye ali Sangaré لبلي obi anyakoro shuina نعم Niamana yakoni كان foi manze ani islamia erete تقطلا wa foi yere manze jene ani islamia tokote كان ala bato koni sabu ala ko qur'ana na نعم ko ali allah ta'ala majino ni adama de da foi kama fo ala bato كان سانغاري ni jino ni adama de dara ala bato kama نعم atuma shuina Allah saya foi manze ya fo ala ko nyira li mola كان abi fo mi mako dawa تقطلا no ya akla jigi كان ala yo de fo kire ako Mahamadou نعم hakla jigi ke abi mu'mini nafa كان hakla jigi ke نعم abi kafiri bo kafiri ala obi do islamia la تقطلا nga Mahamadou ni adamne نعم uni neni كان uni dogoya uni jashi نعم kaso bi se ka yala wo na galo de la كان fagali bi se ka yala والله nga Mahamadou kafu حي سانغاري Flamo anga kira bolola oka نعم wanga kira taroka كان ka bolo nyanina نعم ani segela ala ka dine de mene khaw والله سانغاري Flame la de muna ni ya laje نعم duru de lu كان afolo de ka jadi ke ala ka dine de mene khaw لو ka segeke نعم ka nyani ke
silamɛya ka ɲɛtaga kama tiɲɛ ni maa min y'an sigilen lajɛ yan naam i b'a fɔ mɔgɔ dɔ nana an bila yan n'i m'a kɛ ni fɔ Allahu akbar Sangaré ni mɔgɔ min y'an lajɛ yan naam i b'a fɔ ko faama dɔw de y'an bila yan ko n'an m'a kɛ ko u n'an don kaso la Allahu akbar ni mɔgɔ min y'an filɛ yan naam i b'a fɔ an bɛ minnu ka da la ani minnu ka quartier la ko olu de jɔ bɛ ni ninnu ka surafana ye n'u ma na k'u na fa Allahu akbar Sangaré n'o tɛ ayi anu cagaja mun don naam ala min ye ne da ka aw da ala min minɛ fa k'aw fa naam o ala de ko ne ye min dɔn ni m'a fɔ k'a bɛ n'o janɛmɛ na Allahu akbar n'o tɛ ɲamanakaw ne tɛ s'aw fɛ yan ayi Sangaré a tɛ n dɔn ayi nka ala bɛ n dɔn wallahi a ye n ye de mɔgɔ ye b'a bɛn ani dɔnba tɛ kelen ye dɛ ayi tɛ kelen ala y'o fɔ kira ye a ko Mahamadou naam don dɔ la i dɔnbagaw bɛ na wa don dɔ la i kanubaw bɛ na tiɲɛ minnu bɛ yan bi ne b'a fɔ u ma kira kanu dɛ ayi u y'i kanu nka dɔ bɛ na o n'i ye kanu o min ye wa o ne da i la ka kɛ kanu kɛfɛn ye Allahu akbar Sangaré n'i y'an filɛ i b'a fɔ ko diyagoya de y'an bila yan wallahi ouais diyagoya dɔ kɛ tiɲɛ nka n'i y'a lajɛ naam jeli ka diyagoya kuma de bɛ yen hayya faamaw ka diyagoya tɛ ayi sigiɲɔgɔnw ka diyagoya tɛ ayi terimaw ka diyagoya tɛ abada ala ka wajibi tiɲɛ o de wallahi wa an b'a kɛ o ala kama naam o ala de b'an ka sara di tiɲɛ wa o ala de ɲɛ b'an na naam o ala de b'an fa an dalen kaburu den la an muso da den da naam o ala de b'an ɲininka kaburu la an ka kɛ la an ka fɔ la siga t'a la Sangaré Allahu akbar don dɔ don lahara ye naam ngɔlɔbinaw ni pɛtiminaw bɛɛ langolo ala ɲɛ kɔrɔ an ka kɛ n'an ka fɔ ala de b'a ɲininka a la tiɲɛ anw ka kuma naam a n'anw ka taama aw nɔfɛ a kun ye nin ye wallahi Sangaré an bɛ dɔgɔya naam kuma jugu bɛɛ bɛ fɔ a ma nka an kulen n'o ye sabu mun na naam e m'an don ayi wa an ma don e kama abada an don dɔ ma an sara e la ayi o ma kɛ wa e ti baraji sɛbɛ ayi i ti jurumu sɛbɛ wa e ta tɛ alijinɛ ye i ta tɛ janama ye abada ta tɛ nin si ala min y'an bɛɛ da n'o ko naam a ye n bato anw de bɛ ka m'o bato wallahi Sangaré ala min y'an bɛɛ da n'o ko naam a ye min don ala ka diinɛ na a y'a fɔ ala ka niw ye an bɛ k'o de waleya tiɲɛ bon o waleyatɔ naam an ti dafɛn ɲɛ ɲɛkɔrɔ ayi fiyewu an ti cɛlajɛ ɲɛkɔrɔ ayi an ti muso filɛ abada an bilala o baara min an b'o de kɛ fo an ka sa tiɲɛ Sangaré sɛgɛnko t'a la ayi wa saya t'a la abada nka o bɛ kɛ mun kama naam ala kama tiɲɛ n'o tɛ an ka jamana in naam a balo ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ jamana min bɛ mɔgɔw ka jugumanw bange naam ka ɲumankɛlaw dogo o jamana fasigi ka gɛlɛn dɛ wallahi a ka gɛlɛn diɲɛ bɛ o niveau de la tiɲɛ don o don anw bɛ kulo b'o la ala ko ala kira ko naam mais anw tɛ se ka talo dɛ ayi
sabu n'an tɔrɔ la diɲɛ bɛɛ b'o kalama an ka boliboli n'an ka kulobɔ an'an ka ala wele n'an ka ala kosuma o bɛɛ bɛ kɛ fu ye ka fili kelen da k'an ka fɛn bɛɛ kɛ Sangaré wallahi ɲuman bi dogo juguman de bɛ bange wa n'a ye ala ko daminɛ an yɛrɛ n'a yɛrɛ ɲininka est ce que an bɛ ɲin tiɲɛ ye ɲani ani sɛgɛn ni a yɛrɛ sigi cogo a n'a dɔgɔya cogo mɔgɔw bolo a yɛrɛ maloya n'a ka ku dɛ image bi segin laharaw ala kɛra sallallahu alaihi wasallam a ka wajuli fɔlɔ de tun bɛ kɛ so kɔnɔ la bon kɔnɔ maa cɛlen maa tɔgɔ ye kɛrɛ tɔgɔ la mais umaru donnen silamɛ la umaru de ye o buru minɛ k'o ci wajuli bɛ kɛ bon kɔnɔ k'o dabila k'a kɛ kɛnɛjala kan umaru ka cɛsiri a n'a ka jija de y'o kɛ o tuma n'o kɛra umaru ka cɛsiri ye o tuma fɛn bɔra so kɔnɔ k'a da kɛnɛ kan n'an dɛsɛra k'o fɔ kɛnɛ ma an ye ala janfa ka kɛnɛ janfa ka umaru janfa dɛ don min wajuli bɛ bila kɛnɛ ma mɔgɔw de fagara pour o ka kɛ mais anw da bilama mɔgɔ faga t'a la foyi t'a la n'a fɔ dɔrɔn ko nin nɛgɛ ni dɔgɔya mais ko o ni jɛsi faamaw ni jɔ kaso la i ko o dɔrɔn karamɔgɔ dɛsɛra k'o kɛ anw kɔni b'a kan wa an b'a kan fo ala ka wele ka taama ni ala sɔnna sabu ni mɔgɔ cira ko taa ɲamanakaw waaju n'u ma sɔn i t'a dabila ni mɔgɔ cira taa ninnu waaju n'u bɛ yɛrɛ sɔn i t'a dabila wa mais ni ala ko a kɛ ni ala de b'i sara i bɛ ɲamanakaw to yen i bɛ taa yɔrɔ min i b'olu mɔgɔw to yen i bɛ ala de lajɛ ala wa i ko n k'a kɛ wa n y'a kɛ dɛ o man jate ala ɲɛ b'i la o u ka sira tɛnɛ ala ɲɛ b'i la o wa ala b'u dɔn dɛ o tuma ne ye ala jɔyɔrɔ ta k'i yɛrɛ jɔyɔrɔ ta o y'a kɛlen tiɲɛn'i bolo walasa kɛnɛ fa tun tɛ kira wajuli bɛ mumuni nafa dɛ wajuli bɛ mumuni dɛmɛ a ka mumuni la wajuli bɛ kafiri ma kafiri la wajuli tɛ sigida o sigida la ala ka hinɛ tɛ jigi ye a bɛ ɲumanya fɔ o fɛn dɔn wajulikɛla de b'a fɔ an k'a kɛ an ka saragati bɔ jɔn y'a fɛ yen wajuli an ka seli jɔ jɔn y'a fɛ yen wajuli an ka su don jɔn y'a fɛ yen wajuli an k'an faw bonya k'an baw bonya wajulikɛla muso ka cɛ bonya k'a bɛrɛ bɛrɛ wajulikɛla de y'a fɔ o tuma ni fɛn ka bɔ wajuli don a bɛ na ni bɛn ye a bɛ na ni kɛlɛ ye a bɛ na ni lafiya ye a bɛ na ni hinɛ ye a bɛ na ni makari ye sigida la wajuli tɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛn tɛ yen wa ɲuman tɛ se ka kɛ yen wa alabato min bɛ kɛ a ti minɛ sabu ala ko yɛrɛ ka n bato a ye ɲini kan dɔn ala dɔnni nafa ka bon ala bato yɛrɛ mɔgɔ min n ye a fa ɲininka ba mun de ka di i ye i bɛ taa sugu la n bɛ na n'o ye bɛɛ fa ko n den sɛ de ka di ne ye ani mɔgɔ min ye gatonin san sugu la i yɛrɛ ma kana ten k'i bɛna di fa ma jɔnni ka di fa ye min ye fa ɲininka a sago la o de ka di fa ye e min nana ni gato ye bonya kama a bɛ se ka ɲɛ jabɛti bɛ fa la a tɛ sukaro fɛ sukaro bɛ gato la mɛ n'a ko sɛ o y'a di nɔgɔ ye min ka d'a yɛrɛ ye o y'o ye
bo ala ko yena kambato ay ni kando min mu be mte mu be na yo do wana yo kan mu de ke Sangaré de sagaro de la peu ka to ke ala bato amanjura ka shi ke na ka ni do ay ala ka me so amira shi na mi Niamana ya ambiya ambade munum bora kana nga wele jabi ala ka wele ambi ufo kaka minu nga tiglaw nana nam abekara ala nyana kera ala ka usara ni here ami aga do ni yumange nam dibila ala nyebila ke niya ke yelela ala nyebila wa ni jumange dibila ala nyebila niya ke yelela ala nyebila Sangaré wallahi ala de ya fo miskara jaratin nam khayran yala no miskara jaratin shayran yala no Allah akbar juma farani ma kan na ya ke ali tumi nam ma sa na wallahi Sangaré ni anga wajiri famu balade nam no ta no nya famu wajiri kala mo ta ala ka darna no ay o dai afoni ke ala ko ci wara ta ma an ga fo wannan yin nga yala aya fu nyana wa wallahi no ndai dro an ga fo atai e bore ma bonga mo bula ay foy me ko mi mo wajiri amadil wajiri la fa ya na tani mo tara misilla almam mana e bi na ko ci silbila ay iko ko tal mamilawo o yin ko we no yira no ma yi ka silike ke tani se fly alors mi te ngaye bitir fara ko ke sirbe atuma ay karamo soro mi islamé ni do nam abado islamé ni gelado islamé ni nyani do ke islamé ni sagado wa islamé de che to woni nyani do ulu ko ko do fatu sa Sangaré bile nyam ko yow nga hera pumale wallahi sida an na mutu takjinna kera taatani do se da bali ke do bi yala la no ta o yala la wallahi sabu olu fe nam on gabbo o ma handra o fe dala ke no tu ko de ay min ngadi olu ye o ya no munuma kanale sabu ni mobili so munu mi klaki ne ngoyo de ke munu mi klaki do ga olu de do ke munu mi klaka fa no ko wo glo ni bi bolo ngoyo de do ke bafo otuma on ma ke on du fle ay kaba min daga sola ni ya fo amugo tala ay kana motula ni ya fo amugo tala ay fiu moto taksini ni ya fo amugo tala hal no mun aljona ni ya amugo tala amadu kama an jigi tika abada an duna alamin ngamo wala de banzara an da ya foli ke an ya fo an dabara la ya an yi mikoro tani ya sirle wa bituba ni da ya sa un fo shi kono warla Sangaré bile umma ma fo ke mba fo nala daba fo o bi se ka fo nga o lameni jama ka do do ni men ni jama bay mimi lameni ke ni mikoro ke na ye mo jasa o kala mo ka ke na yo jasa fun wala ni ta ko ti ko kula o mo tala Sangaré ko na ma do ra fo ngo ko nga foto ke wallahi anda nga no ko kan ko ka foto la angara mo jasa fo la kera ka soro ka to ka mene ka duwe Allah an go no an na fo Sangaré na ya di ani che na ma di on da treme ala la wallahi bile min ni mo ngaye do wala ani bangela ala ko sa ami on da fudri wale ay nga ne bi to ka ko yeri dodo de ke wallahi Sangaré da dodo ora tora da fora ke eu ambe ke ga yo do dugu wala min da Niamana yo ke min da bamanyare min da mali min da ke Sangaré bile e ngo barda go be kaburu be e ngo lara jobe ke ngo ashara filibi manga de bo ke
ala bi sɔrɔ ka wele dala ka wele da kɔfɛ ala bi sɔrɔ k'an fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan n k'o don kiri bi di ala ma a tigi ne ye ɲuman min kɛ o baraji tɛ tɛmɛ e kun ayi wa e ye juru min kɛ o tɛ tɛmɛ abada e yɛrɛ bolo ye min kɛ i yɛrɛ farikoloba ye min kɛ i yɛrɛ la ala ka niw la ala b'i sara n'o de ye o tuma n'an dara la k'a fɔ an bɛ sara n'an ka kɛ ye a n'an ka fɔ ye an ka wa ma Sangaré belebele o tɛ kɛlɛ koyi ayi n'an tigi bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ o ka mɔgɔ tɛ fɛn k'olu ye o ayi o ka wa ala kira de y'a fɔ ko maa ni den ti maa bonya ɲɛdɔn ayi o t'o ɲɛdɔn nka maabaden ti maa dɔgɔya ɲɛdɔn abada n'a ye anw nɛni kan mɛn a y'a to mɔ a la n'a ta bɛ ala ko nka n'a tɛ ala nɔfɛ a ye fara o kan k'an nɛni an kura n'a ye Sangaré anw t'u nɛni an t'u dɔgɔya an t'u tɛ wa an t'u daga ayi u t'an dɔn n'o tɛ n'an dɔnna tabi k'an nɔfɛ wallahi Sangaré nka an dɔn dɛ ayi o tuma an bɛ dɔn tuma jumɛn n'an ye si sɔrɔ an na dɔw nka n'an ma si sɔrɔ an salen kɔ an n'an dɔn an n'a bolo kin k'a firifiri yan ni nimisa ye an n'o bɛ taa bila kaburu la Sangaré n'an ye si sɔrɔ dun an n'an dɔn an malolen lebulen labilalen maa nama an n'an dɔn o b'a sɔrɔ bolo t'an sɔrɔ bilen ayi o kuma t'a la o waati b'a sɔrɔ an dɔnna wallahi wara bilen n'a y'i bolo bɔ zaban nɔfɛ n'a m'a sɔrɔ a b'a fɔ k'ale yɛrɛ mago kun t'a la k'a ka kuma nka a ye yiriw tigɛ tigɛ a nɔfɛ kɛra a ma sɔrɔ min kɛ k'ale mɔgɔ wɛrɛ t'a la k'a ka kuma n'an ɲinina ka dɛsɛ bolo b'an sɔrɔ an bɛ dɔgɔya de mɔgɔw b'a dɔn anw b'a ka ɲɛnamaya de dɔn ani a bɛ kuma boli fɛ da ni da n ko de y'a to anw farala la e bolo t'a sɔrɔ bilen ayi o t'a sɔrɔ yala bi ala ka cɛ dɛmɛ amin ala kama karamɔgɔ nana fɛ yan su in na o kɛra ala kama taamalaw nana fɛ yan su in na u k'a kɛ aw k'a dɔn tɛmɛ ayi an bɛna kɛ ala k'a dɔn kala bɛ b'a ye wallahi ni ala y'a dɔn o b'an bɔ yala bi ala ka hɛrɛ k'a ye amin ala k'a nɛn foni tiɲɛ kan amin ala k'a nɛn foni tiɲɛ kan amin wajibikala kan k'o dɔgɔ kɛ dɛ belebele sabu anw fɛ hali ni nɛn talo la kabako don o ne de y'o k'i bila sara o t'o kɛ o b'i sɔn tuguni de mɛ hali ala ka kiraw bɛ fili wallahi Sangaré hali ala ka kiraw bɛ fili mɛ anw minnu tɛ dɔwɛrɛ garibu jalaninw hali ni nɛn talo la diɲɛ kan bɛɛ bɛ da i kan o b'i sɔgɔ bɛ dɛ i fili bali min bɛ ka da an kan ɲɛ t'a la wa fanini ni banini ni diɲɛ kan bɛɛ wallahi silamɛ tɛ silamɛ don a tɛ fɛn na a bɛ fɛn na n'an tɛ fɛn na jɔnni ko k'an bɛ fɛn na hayya n'an bɛ fɛn na jɔnni ko k'an tɛ fɛn na hayya nin bɛɛ ye kelen kan ye o n'o tɛ anw ma dɔwɛrɛ fɔ ala ko ala kira ko a ma ban wa pewu nka Bamako la ne ka ɲɛnamaya de bɛ sɔgɔbɛ n balo cogo ni n bɔyɔrɔ ani n dayɔrɔ wallahi a bɛ kira bɔyɔrɔ sɔgɔbɛ mɛ ali bɔyɔrɔ to yen o to yen ali bɛ min f'i ye ala ko ala kira k'o lajɛ ani i bɛ min dɔn ali yɛrɛ jogo la olu wasa bɔ pewu nka i b'a dɔn ala ko tɛ bilen ayi kira ko tɛ bilen ayi silamɛya yɛrɛ tɛ bilen pewu kira ka sahabaw filila hali ala ka kiraw filila wa ala bɛ yafa o filiw la mɛ anw ka jamana na ni filila ale ka sa sabu b'i fa wallahi o fili kabali an bɛ ka fa balo kɛra baara min jamana kɔnɔ yan fili kabali kɛra wallahi o de n'anw bila an bɛ ɲɔgɔn bilasira o tɛ kɛ ayi kuma t'a la n'anw bila an bɛ ɲɔgɔn ka lebu an filibali bɛ ɲɔgɔn ka lebu de sɔgɔbɛ fo an ka lebu ɲini a la wallahi lebu ma sɔrɔ min kɛ kasɛti tigɛ de kɛra
ka kaje du tiga tiga kutu tu nyona mamun da sira kalenga Allahu akbar ka do ku le nyami nae o sira ka do ku le nyami so ko mu te do la ay te do ku bele ka be do la me ku tu la de ay ku te o ne be mi vo aw nyana ay baraka ala kama nam mbala musayi te bunya ala kama pour la bato ala kama mbalma ke kella diri ala kama ndogo ijoni fani bal ala kama ali ni ali sara shuina ibi balo la fuki sa Sangaré la diri ni damene wala yalla wallahi bilbili wani sara ibo osoro yin la harade sigatala nda na ya bo ala kula ka bo kire kula ka bo dine kula ka toke nde karta fe hashiri ni ala be kala fika Allahu akbar bilbili ala ko hashiri oni ala bi kalala sab hashiri na me ala jalakide ko ala ka class mo manya Allahu akbar ala ko man ni ka sama bo ala ko comme e ba donde a enne be bar la saw cheta te sokoro ala ka Allah amin ya rabbi ala ka ne fudi amin amin abaja do la de na la sona Allah klena bi matake ka tugu mo mertena wo be fliñini mere fliñini na abe ka fliñini ko ma yende ale be ka do créer oh na ku yera du création ko la be ayo to obita wallahi mais ka so ala kira ko galo bo lula ta so kira mako wallahi e mo ala ko qur'ana ko tumiti falala abada ala ko qur'ana ka ti yalama ala ko qur'ana ka ti tu abada ko ala jama ga manga na ba ko shi bele nandarola qur'ana kota kele to la bleu mais ala kira ko aga mala ko ni mo mi galo dane muhammadu la ko ale muhammadu kalena ala la ti ti yoro sheji bi jana makono abe wallahi muna ile ofo pourquoi ala ma fo ni galo da ala bi jana makono sabu ala ba do ka galo ti ala ko ta ala ko de tike tike saka ke da vente solo qur'ana ti saka ala mo te se mais kira ba do ala ka mango abi fo min ma ko hadisa no kira nyana ma yare baro min nge la causerie du prophète Mohammed kira ba do lu bi saka yala ma abi fo ko kira ko amafo Sangaré atuma kira ko mo be galo dan la ibi jarba ko be wallahi o hadisa million nge me jegi me taka ko no bi abe kan sigatala ka fala kira ko atama e ko mais ala kira ko ni yo me ni chedo qur'ane la jabali ani qur'ane ti fonyo abada ti fonyo qur'ane de ye manga dine bakuru bala ala kira ko o ya wala le mais na qur'ane kira ko qur'ane ka daira lu ka fonyo wa kira ma fa mo fo ala kira ye ko ni ya me ko kira ko nani ala ga kuma fonyo ko ka fi cheke Sangaré te pale moru ma fo wati kala musla da nyama kungara bama nyimru yi jena kala wano ni zo wano Allahu akbar ku bri islamia fe beka ka bayala ma da wu fo ben nyigina no bu ga jogo fo ka do da ku kata Sangaré jo shiri ya kuma ambo filla gotuma jo shiri kuma tuma mina ani yere sago kan kuma islamia la tuma mina munafiqu fe islamia nyama jugu fe kala ne do muso min minɛ karamɔgɔ fɛ ka jɛnɛya kala se ka kuma la Allahu akbar o kɛra ka tɛmɛ o tuma o kɛra min na ayiwa silamɛya gafew bɛ mara yɔrɔ min minnu bɛ gardien yɛrɛ la mɔgɔ dɔw kun bɛ na olu sara k'a fɔ nin sɛbɛn in bila bibliothèque kɔnɔ a b'a kɔnɔ ko kira ko Allahu akbar Sangaré nansaraw ka sɛbɛnni dɔw nana yahudiw ka sɛbɛnni dɔw nana wala kira ko k'a sɔrɔ kira m'a fɔ o b'u den ka t'o bila ayiwa kitabu bila yɔrɔ la ko ala kira ko o bɛɛ farala kumaw kan n'o tɛ n'i ko ala kira ko dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn o dɔnnen don ni tiɲɛ don wallahi hali n'i ma kalan i b'a dɔn sabu kira ka mo a bɛɛ ye hɛrɛ kuma ye a bɛɛ ye tiɲɛ ye wa a bɛɛ bɛ laadiriya ni jogo ni danbe wele wa a bɛɛ ni kuranɛ bi bɛɛ sira kelen kan
meni u fone mo do chete Sangaré galo dara kira la yo on da te mandai o te mandai ay kitabu flebani nam ali kan mo wali galo ay so wali hayya nabi kuma nam mo ko doy wajiri ka gele de ka gele almami bannani nam almamannani ka min almami abu hanifata almami maliki aywa almami Mahamadou mun albali nam ni almamannani nunu shimatu shila ay abdok mislama cheka wa shimatu shika sirala abada na o edoro jare mo kono ay o edoke kafiya ay ifaraside hayya ko viye nam bi faga do islamia la me chena tuwi afro tuwi dalle fara o bi kafiri agli sigi dole ka do ala yana nga ka tawu ne tawu ay abada ani karamo ga sigi ani jenage shingle abina fi jenage wolo bala ala ka ba kono no fara alle kelenge bi do islamia la ay ni wajili bi ka ken ko do ni kuma wa ka fodo ko nam ko ni mita islamia la ni qur'ani ayate nam kira ka hadisa ula aya frati ni yame ayo afo ato tula ayo sabu ala kira ko olu yere bade de sega da ni ala je imam ali no sen ali radiyallahu anhu nam kira burange de kira do ko de kira so mo ko wallahi Bukhari kitabu dana ba ka Qur'ana kofe siga tala ayala je Bukhari mu be te na ko la kira ko kemi ani dori Allah akbar Sangaré te na ko la kira ko kemi dori me do ga kuma be ko la kira ko kemi ko ndo ko wallahi me pourquoi ali tay kemi dori ngalbi me ka soro hali ne ga nyonye kletan duru ka sunga libra ka taba ka tanoe wallahi dodo ali kota dodo ali kota o du wa kele moy bulu me doni na ko karamo do bulu la ka do fara nyonga kitabu wala sai na ka kuma me bi ko la kira ko kira ga ni tawla ke me duru bi to ba ni wala Sangaré la akbar o minga nga kira do o to joshira so banyido o kira ko nyira o be min fola o chire wati kira nam jiebe mitrite ni mo kutuba ka senza ni ka zuro ni ika mitribichi Allah akbar subhanallah Sangaré wati kira atika fodala ko kira sumo ay ataka fodala ko sirifi ay ataka fodala ko el ahlul bait ay sai da litaka mutu fani anen de kutuba o gila ni sai nan ni asabi ni babi ni asomo ko babi ni okera wallahi من بلا قال رسول الله جنا مدبلا اي قال رسول الله نعم شوني مدبلا قال رسول الله نعم غورا جغنيا مدبلا هديا لوتيا جينيا وبسنا قال رسول الله نعم شومbe بدلا قال رسول الله نعم لوبمي قال رسول الله نعم فانني بك بنني بك ادما رسول الله كفولي جمي ايا نغلبي أنظر قال ادما قال نعم رسول الله كتبدي هيا الاسلاميه يصير بلجه نعم كده غريزه القران يا بلا على كده كو على اللي محمد تشي كان جول ما دفع كان لا دري دفع كدمسي والله كو جول ما دفع كان كده تو فولي سبندي mais كده من نكو جول دفاني نعم كفو أنا نيوم جون مالا لا بمانغا بسرة كلينغا ولا نعم والله
kira ga kitabu do ko do Hadisa do ko ala gira ko Hadisa ka fabla to amulia nam kitabu do ko kitabu wa sunna ko ala gira bitaga sunna to amulu al-Qur'ana aywa ko ngolu fle ko andi fle kitabu do kote do ko nam kitabu wal ahlul bayt ako Qur'ana ko ani shirifu do kira so mo we Sangaré ani mamingo ko kira ko bitaga Qur'ana to amulu ko ni aywa sunna ko no la jara kan di fle nam ni mamingo no ye galotige kira de ko sun kitabu ani kira so mo aw shima kira yo ay kira ma tiye yana ma kine yana ay Qur'ana min di falando la jare ha hayya ay la jare yana nga barisa nam kitabu no fa ay kala mo woni nga kira kan nyino ma be nam ata Hadisa ko kala ma ay ato kala me do na fo mo ko kira ga borote awdo abogari tekira bu ko nyido ay to nyido kira saleko abogari saleko onnana jatimine de ke donibo yala esgende kira ga kuma nunu sebe gafela angana nyina ko Sangaré mogo ga kuma mi to be ko fe nam on ma reka dogo da ma ka dogo jangu kira ya sanjaw mi fo la bete che ay ni che ga jangu munafiku nam bamuru tara ga do islamela jangu la do ga le bana buena tale nya sonu kala islam nyumae me do torana ni ese toro mi bo ama se tora tra koy no ko la kira ko bi mu bo tin man fuka Sangaré hal jaman hayya modo fafara nam kelaw fe o ya soro ka free o de islamia la ko fonda mfa tajuru saraka venger ka safra no ko la kira ko kira sale ko nam o bi mu bo tin man fo bele al jere ina fasilla kabla ni bada mesna nam karamo do ko kabla ni bada ko masabada Allah akbar ko ni i do fara serga salikena ko ni do bala salikena sabu kwata Qur'ana Allah akbar Sangaré no da aljabali nam anna seri farida islamo ka mu'minu ka Qur'ana koti farda seri farda Qur'ana koti mais seri fana jogo nani do o ta Qur'ana la ay lazara jogo nani o ta Qur'ana la fitri jogo sabay o ta Qur'ana la ay mais Qur'ana ko seri farida mu'minu ka Sangaré bele atuma o to bi yemini hayya ningal kira ka baro adu ko de ba wa oh di sai nam o de kire nyina ma yere boro minge na aka kala ndoyi ana kan bawe ani islamu we uyo sebe dodo kire ku megiri ni ko akone mata ulla wafo abu anasi oko kwale ya mine kasala ko kasa ko sala ka ko wala sa flika ndo ala Sangaré ayya ko ba ka ina fo nam abisi ka fo Bugari ko nam kwa ya mele ka bo abu rata ko ala kira ko misalla ne fla aw nyakoro ya nam ne kleni mogo min klema be mais ani dobena o fana nga kle mogo do e o tige ne ka baro boye ko ali ko kanga jene adabla ba tuma ni ne teble ne kle mogo ni mogo do nyoyo tane kle mai ay ni o kle ma bi lakale ke o ba fo de ko yaya fo ma ko ali sangara ko jene mai Sangaré wallahi sabo ma ali yo ay ni o fodoro ye galote wallahi imai
mais otuma yaya mi aliye nando me tabali ka wajilla otuma yaya be se ka foko aliko tiens to de se ka foko ay tese ala ke ko mano wade mano mala siriya ne ma fara ke ko ta ka kuma yebo kuta ma farinya na ay ne tinde abada ni ko ala ke ko aya miya ko bo de zaka na kera galo ka galo do me ne yere ko ala ke ko lo ki jere na le galo yere da ake Allah akbar ma kagale Sangaré ni ko ala ke ko nga shandabla no kera chi aba ne kera galo e da galo ke wa e de galo la kera la me ni ko aywa Abdullah ibn Abbas ko wala kira ko nga shandabla hayya na kera ce Abdullah ibn Abbas da ce fo na kera galoe ale da fo wallahi Sangaré maka kagale mais foti dobe misalla na forasi la ko wuli bali do so jale ba fo ko na bara wuli o dimu duwe wallahi do ba fo ko ali alaka kiro wuli wuli bali ko de ba tiens te wuli bali tew wuli bali tey me ko de ba lo karamo ma fo wuli bali abi buwa ka so kana wali ni karo law tiens o ta wuli ya me wuli bali jume hayya abi min fo ko ala ko ci sigi de ti soroye ko taga bo woro la ko ke galu ay o ti saka ke Sangaré lu te ala ko jene haramu qur'an na hali sisa do ga jene ke tiens o mo ala kale wuli ala wuli ya ay o ye galon digi kale ka ala ka haya de galon digi ya tiens lo ko to ko ci ay mi ci sigi de ti soro ka le te ngen galoyi abada titro mais fili do be famu ni fara fo umar ya kata ni ko bo ya kata o ne ka foti o ya fara tiens ya fara ni bi fara fo ko kalo kle mo an fla ni ko tan fla o ya fara tiens o ne ka foti wallahi ni bi fara ko telefona ni ko lazara o jurmu ya fara Sangaré o ne ka foti o bi ali ba o bi beso ali ba ga ka fo ya fara wallahi bele mais mi ti ya fara ka fo ala ko qur'anana dalu tibulo wa ala ma fo ay o e galo ndigala ni yere sago folani aywa ala jam folani kire jam fala ko jare mako ke be na ala gra ko kitabu nu ni ba la kale fati de farati kitabu do bora olu ko kira ka sana yela ti ce ko sugodo fara wallahi tama me qur'ane ko sanni be ala min surata man naga jonge no Mahamadou ka bo baitul muqaddas la ka sura ka sana yela ni kire ka ta ka bo ko ya kire la kaira ala e kire la ko ka bo ko warabe wallahi Sangaré sana yela sura ko qur'ane na ke be surat al-Isra kire ka surata ma sana yela tiens mais kitabu do sura duguma min ngo galo do ko sugodo kirada wallahi do ka bo dai kabago ba kitabu do sura la min ngo mo ka be kelenye mais ala ko ala kira Muhammadu na so mo baraka ko jibi ko forda kira atuma ni kira ko kala ka suna ni mo go ngo bo ko kira ka suna yere bi be kira so mo madu wa kira ko ko ni mo mi mbana alala ibana le Muhammadu la ni mo mi zona ale Muhammadu la il sona alala ko ni mo mi mbana alala ka fu bi ala fe ku ala fe ay o ko ala ni kira dum ta ñoo be ale o mo lo yi ala ni kira dum ta ñoo be ila kira ni kira de wu se ka bo ñoo na wa ay kira ni kira bo ko be se ka bo ñoo na wa ay o mo ni te nefe o se ka ne bo ay wa mfa de yala de ay abada ni te nefe o se ne bo fla yala abada nde karta fe o se ka bo ka ayemi yala ay fiu
ala ka ne fara amin otuma ala silamɛ kiri tigɛ ka nɔgɔ tiɲɛ ala ma diɲɛ foyi ɲini anw fɛ an jogo ɲɛnɛ ko mɛ k'anw ka na an sigi ko k'a fɔ tiɲɛ ko ne y'aw ja ka lamɛn ne y'a ja y'a to yen ne y'a ja y'a kɛ ne y'a ja y'a to yen ko anw bɛ ɲininka lahara de an ye min dɔn an y'a fɔ wa Sangaré o dɔrɔn fewu yɔrɔ tɛ ka nɔgɔ o ka nɔgɔ kojugu e ka bɔ ka na sa o ye kungo ye i ka sɔrɔ sa o ye kungo ye e nani kɛ sa o ye kungo ye min fɔra i ma wuli ni fɛn ye o ye kungo ye o bɛɛ ye kungo ye Sangaré o t'anw ka saya ye o ayi ka fɔ dɔrɔn wallahi kira a fi din ka taa fɔ ɲɛna ko kaba t'a la ayi n'i nana wajibi turu ka taa a ye bɔ ka na n'a ma bɔ min mankan kɛ dɛ o k'o t'a la dɛ ayi o t'a la n'i sigi k'a fɔ k'i kɔnɔ la ikra ha n y'a fɔ k'a fɔ u ti k'a faamu hali bi u ma mɛnsiw bila u ma minisiw bila u ma dɔ silamɛya la fɔlɔ ayi n tɛna bilen ala k'o t'a la dɛ ayi i ka tɛgɛ dɛ a fɔ tiɲɛ a fɔ dɔrɔn e tɛ dɔwɛrɛ ye silasela ko tiɲɛ ne latiri sera ne ma ne fa fɛ an ka 20 di a ma ne y'o latiri di ma n ko ne ma kalan e k'a kalan ɲɛ ta o tuma i y'a kalan ko i fa ko ka 20 di tiɲɛ mais i fa ko 20 di n'i ma ci sisan bolonkuru de b'a anw fara koyi ayi e sigi e latiri kalan na ye ayi e bɛ ko wɛrɛ kɔ wa i bɛ min kɔ i b'o sɔrɔ ayi ala ma foyi ɲini anw fɛ karamɔgɔw a ye na latiri kalan ala ka latiri n'o ye kuranɛ ye tiɲɛ mais a kana kala ten dɛ ayi an y'a kalan k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye o bɛ kan min mɛn a bɛ mɔgɔ minnu cɛla n'u sɔnna a la o kɛra wa tiɲɛ o b'u ni ala cɛ walayi n'u ma sɔn o b'u ni ala cɛ mais ala de ko sa a ko lahara na karamɔgɔw jɔ na kunfiw jɔ na karamɔgɔw ɲininka na kunfiw yɛrɛ ɲininka Sangaré karamɔgɔ e ye min dɔn i y'a kɛ cogo di i y'a fɔ wa n'i y'a fɔ i b'a fɔ tiɲɛ ala bi i bɛna ni mɔgɔ minnu ka tile a b'o ɲininka a y'a fɔ aw ye nkalon tɛ lahara a yɛrɛ de b'a fɔ a dabara la a y'a fɔ anw kun t'a jate yɛrɛ koyi nka a y'a kɛ dɛ kamalen ne y'a seko kɛ fo don dɔ ne yɛrɛ cɛ ko k'a kunkolo ten o kɛra ne yɛrɛ cɛ filɛ nin e m'o fɔ ne y'a fɔ e y'o fɔra dɛ baro jalen nkalon tɛ lahara sa ayi o t'a an b'a tigɛ k'a da ɲɔgɔn na yan silamɛ do silamɛ tɛ a tɛ fɛn na a bɛ fɛn na o bɛ kɛ yan de tiɲɛ n'i bɛ min ɲɛ ala b'i dɔn walahi yala bi ala k'an ɲɛfɔ amin yarabi o tuma anw sigilen bi yan anw wasalen ŋuɲɛ-ŋuɲɛnen tiɲɛ sabu mɔgɔ ka mɔgɔ man sigi yan ayi mɔgɔ ka lɛtiri man sigi yan wa mɔgɔ man bila ko dɔ la n'an mana na k'a la ayi o tɛ an yɛrɛ de wulila n'an yɛrɛ ye ni ala ka haya ye ka na walahi o tuma anw ye alabatɔlaw de ye ni maa b'i dusu gosi kɛnɛ in kan k'a kunkolo wulilen don ne ni n ka mɔgɔw de kunkolo kɔrɔtalen bi yan Sangaré belebele a bara caman an wasalen kɔni siga t'a la ka sɔrɔfana to don ka na ala ta f'i ɲɛna k'an walo tiɲɛ walahi ka joli ɲini fɛ ayi o ko tɛ o k'an sɛbɛn i ka mun na foyi an jigi b'i ka mun kan foyi k'a bolo yɛrɛ ayiwa o tuma ne bolo kiri in ka nɔgɔ kojugu ka nɔgɔ ala ka ne sɔrɔ a kɔnɔ amin n yɛrɛ farala fɔ su fana o fana dɛ nka n'an fɛn sa an na fɛn tɛ fɔ n'o dafara sɛbɛn min b'an kɔri ayiwa n'ala sɔnna Sangaré dɔɔnin kɛlɛ la ka fisa fɛn ma k'a la si baara don wallahi anw ni karamɔgɔ tɔw tɛ kelen ye ayi mɔgɔ manw don abada mɔgɔ ma fanga don ayi mɔgɔ man jagoya don mɔgɔ de ye ala ta fɔ an donna k'a dɔn tiɲɛ wɛrɛ tɛ yen nin kɔ wa an donna ala kama ala an ma dɔn o tigi kama ala de kama wallahi mais ala de y'a ɲɛfɔ an ye an k'a dɔn nin ye tiɲɛ ye n'i mago bɛ ala la wallahi aya n'o tɛ n'an sɔrɔ kama n'o tɛ dɔn an tɛ bɔ a la an bɛ bɔ an ma dɔn maa kama dɛ ayi an donna ala kama de siga t'a la o tuma an don dɔ an t'an sara maa la dɛ an bɛ don tiɲɛ n'an donna an tɛ sɔn min kɛ an b'o dɔn an b'o kɛ ni min ko k'i mago bɛ dɔ wɛrɛ la o ye kungo de ye n'o tɛ dɔ ko ne tɛ silamɛya yɛrɛ fansi la Allahu akbar ale tɛ bɛn ŋuya o hayya ko ale ne ka ko bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ko ne tɛ silamɛya yɛrɛ fiyewu subhanallah oui mais ne ko n ko ne tun y'a fɛ yen n ko ne bɛ jumɛn na ayiwa ko ɲɛfɔ dɛ ma fɛ b'a ye ne ti silamɛya la o ye ne kungo de tiɲɛ
oni kumode me ne ko aw ma ngojene aramu e don mi so sodo ay shoni aramu e don mi so sodo ay na mara tibe don mi so sodo me ito roni ndai ka banala ota ne mo te ka tunawo ay ne ma sigi enyu ko enyi kama ne sigira de ngo ala e mindo ndamba ko Sangaré bilibili lingala bani ay kele tala ni mamu ya famodo ni mamu famu ko antna to ya ala be bedo mais aya se wala ala kira ko sallallahu alaihi wasallam mo mi mona fem fo ka dado fena fem min da boy sala dum bi la ninga boko allah akbar bilibili ala ba din ne ka gele ne bashi aya frati hayya nu ya ayugo sagana nam ale politique de ise gare ya ogla urri ba gol abi ma ogla ni fetani ta ida gare ya ani dino be katala do mo ise mala lebe awonye mindo alila ode ala kira ko wa awonye min so ala oyode aw ma min no nazira la hara ali bi jo ala be Sangaré obike ne mo taw bo bambo aya wasa dola lute ni fe fratula ay fratula lebe ndoko de ko mali ma chema fla ko ndara di mali chema de allah akbar ko no ngo cengala ko no wala te malla non de kan na be famo ko ka chenina an ka jawala allah akbar hali ni mo mi ne sigile ba do ni sigida men ngala de ka mo be nyondo bi wora cho be nyom biro do bi nyom biro o chendre ni cho be bolo tono be bolo kamu be bolo sawo be bolo baw be bolo ni sidiri sera atte pushela baraka ti bi saka ko atte kwala o ta do yo ay fiu ami yondo hali ni jubi ado o nebi ma wasa le wasole kuolo korotale bilibili ni nyebe mi na ngaburu de sigatala ne missionnaire ne mission kala do de ntekre ndene bi mo yini wa fa ngui mabare meni na me tido de la no de ma sa dala ma su do bla Sangaré mo la lawo moti enete kwa jibi mo na ni mai bla la bi se ka ka ay si mo do bi no shina kan ga ta fa Sangaré bula ko kimya wallahi abiya alaje ay ba do la ko ma su ga ma bla la ay fiu ni mai bla tete hali ma ya zara ndesi mais ala de ambla la ambake wala de bandra wallahi ya rabbi ala ka here kai amin bismillahir rahmanir rahim aba zizina ala to barka moy kaka seri fu nyi ngalo de wallahi ngalo ba mi sawka hayya te fi masalla jinabi ni ki fa te fi masalla ke jaba bi ni ki fa ete fi mesela namara bi ni ke fa ete fi mesela gora digani nya ani shuya bi ni ke fa allah akbar Sangaré lebe andala je hayya kala yeda na wasali kanu na wo cheve bala nya fe bala na kan yanda cheve mo hayya kafo ni ma mi ngogo ani ma mi butiki da su ko nana ibi wara so ma do le mais ko ibi wara so ko di ayya banya fora nda butiki da le fe wara so ay ko di hayya ngalbe ni ma mi butiki da su ko nana esike tuma ibi kan afa mo ko ni globila ka butiki da le su ko nana gaba kuru mu la kulula ko kaga butiki fa ka gaba guru fere bi wala kenile o daga no de ay bi shikale to wala ay an yaga kelengele atuma butiki dale tere muno hayya fele bi ka ko mogo bi do mina lebele o korata ko gaba guru mogo tala ay nga mogo tala butiki ko abada kulula faramo ayya wati fere gaba guru la de ay abeke mene de ko mobili nyengele otro nyengele na no atuma ni mogo bi do mene ni o ka butiki la war so le ya ay amaba fo e ka o fere to wonye do Sangaré
iye telefoni ta sugu do la kele o kele wa kele ni ina na fere ka nan aya sugu won mi jaw sugu bija sabu ababi saka ba feo me ega ta min dawra ko takina min dala aya na so le boda atuma telefoni sugu bija todi ni ya sa wa kele ni ya fere wa kele ni keme fula wala wa kele ni keme ni biduru iye do ni so ala abi fo de ko tono gatala oye iye fere nyedo wallahi me an ga alako anyema do anyema nyini wa keme wa kwa ni gidama ka 100 ko ne yon lega ketti wallahi danna so ko ni demin so fanere ba do ngale abina demin so fanere ka abanere ibe kare bloqué les fo wallahi ay fa ka ne bi dola mais ala kongo ndangigle ay amlada mais ala nyabala ha ala ga mele ko be kene ka nyabala wallahi nunu ma fle la ko fato nunu ka ke kunayi kawama ukawama ayo anti santi tiyo ay yi sambi to soro ako manjabli manja ay sabu ni je yana o ko fe obinani kene ala ko ni aywa otuma na to obinani famin to haga donedo aywa bana sa feo bandolo doti galoti ko ay ukawama on yebe mino ranga burude metri tala ay on yeba ndawro de la on ma fanti fili da mutaka fili mais wallahi on da waka waka don yefi ga do abada Sangaré dige yira on ve yira muso ko to bale wala ko to bale ay on mo ba ngabur la na yano che nanye muso soro na wasa dola yano che nanye mo ga soro na wasa do na ma fenzo an nguma na dorme kale shile Sangaré bilibili no bidiri mo mi na ko na ba والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلي أمي صلي كلا وكا كاكا كاتبان بيا يا مسلاكا أنا سمعت سنة معنا كتابين كم ما مبدا ماي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد على نمر كذي جد كرا كاني كرا سمعوا انتو مفو كما ماما ماي كوتي اتو فرنا اي نفرنا اي بلبل نا دو ما ندت تيغا ما بوي اي مو بي مو دوغا كا مو نني مو لي من دالا اي on demande abada ngaw mi ala tafo o fotola no nani na awni nindi kaka ni ne man ne daw fe den nga nani ti ngone bi na aw dogo de fo aka kartele ya kawliga nga forja ko ko siga ta ni no kanyere siga tola ngale mo ko taga ni na ay ni mo ko be nga nawro de la note ni islamé tietigi karamo tietigi sabala ma be ni man ni tapoika ay ya foila bi galo de ka ala kira mi je dara mi ngama mo ne na foga sa ka doga ya foga sa amma ebe ka tugo ko chiega ko e ka bunyani karama soro matinni daga girino to be ya ay otinya ni mo tafo mo fo de me ni ala tafo wallahi una ni ki buyi wallahi ya rabbi ala ka dalu amin dine che mi ala ka deme amin dine che mi ala ka deme amin wozi gala che tugo maliko bala ku deme amin a chini kilo ya rabbi ala ka dalu che amin ala ka dalu che futni wulla ala ka dalu che amin jamana ala ka bati amin ala ka kishi ala ka sera amin اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين والصلاة والسلام على من صلى والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته